Actuel Media filɛbagaw Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma aw bisimila an ka jɛmukan Actuel Media vous donne la parole. Ale jɛmukan min na an bɛ wele bila sifinaka caman ma, politique mɔgɔw b'o la, association mɔgɔw b'o la, fo ka na se kɛnyɛrɛ ye kɛbagaw b'o la, wa bi fana an ka wele selen do mɔgɔ ma ale artiste ye a lakodɔnnen do kosɛbɛ n'an ko ale ma ko Miyankala kɔnɔ bɛɛ b'a taa dɔn a tɔgɔjɛ la, a tɔgɔjɛ ye ko Ambroise Goïta. Bi an ka wele selen do ale ma ko concert belebele dɔ bolodalen b'a bolo n'o bɛ bɛn le 22 septembre ma 2022 inchallah. Walasa ka to k'an ka jɛmukan sɔrɔ a bɛ se k'aw sɔgɔlen to an ka plateforme na n'o ye Facebook Actuel Media, YouTube Actuel Media, walkele an ka site internet n'o ye www.actuelmedia.net. Miyankala kɔnɔ assalamu alaikum. Alaikum salam. Kɔri basi t'i la? Non, basi tɛ n na. An yi wele bila I ma bi kɔri a diyara I ye kosɛbɛ? A diyara n ye kosɛbɛ, a bonyana n ma fɛnɛ. A bonyana I ma? Ok, n'a diyara e a diyara n yɛrɛ. Folikan jumɛn de b'i bolo ka lase an filɛlibagaw ma? Bon, an bɛ daminɛ Actuel Media yɛrɛ la. Donc an bɛ Kebe fo fɔlɔ. Donc ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo. Donc mɔgɔ o mɔgɔ abonné bɛ Actuel Media kan. Donc ka bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ. Donc ka Mali ɲɛmaaw fo. Donc ka sifinaka bɛɛ lajɛlen fo. Donc ka sɔrɔ ka segin ka foli lase ne yɛrɛ fasolakaw ma. Ni o y'an ka maire ye. Donc n b'a daminɛ an ka maire la. Donc n bɛ Kinparana maire fo. Donc ka sous-préfet fo en même temps. Donc ka dugutigi fo. Ka juge fo. Bɛɛ bɛ ka foli mɛn. Ka jeunesse ɲɛmɔgɔ fo kosɛbɛ kosɛbɛ. N'an bɛ taga ɲɛfɛ dɔɔni an bɛ segin an bɛ ɲininka n'an ko Ambroise Goïta mɔgɔw bɛɛ t'i dɔn o la mɔgɔ caman b'a dɔn ko Miyankala kɔnɔ n'i ko Miyankala kɔnɔ dɔrɔn I kanubanciw caman bɛ yen nɔ olu caman b'a fɔ ne b'a dɔn mais I tɔgɔ yɛrɛ Ambroise Goïta I bɛ se ka walawalali di e yɛrɛ kan n'a fɔra ko Ambroise Goïta e yɛrɛ ye jɔn ye I bɛ se ka jumɛn fɔ I sigiyɔrɔ ni fɛnw I bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna kan? Bon, n bɛ se ka dɔ fɔ. Donc Ambroise Goïta o ye n tɔgɔjɛ ye. Donc n ye Miyankaden. Donc n yɛrɛ bangela Kinparana comme n bɔra k'a fɔ sisan Kinparana filɛ nin san région fɛ. Donc ani san kilomètre 50 ani 2 ye. Donc ne ye Miyankaden ye. Miyankaden a yɛrɛ e bɛ Miyankaka mɛn. E bɛ Miyankaka mɛn. Donc n faso ye Kinparana de ye. Donc kuma lasurunya la. Voilà, n ye dɔnkilida dege yen fɛnɛ. Donc ka se dɔnkilida la yen fɛnɛ. Voilà. E ye dɔnkilida dege Kinparana ye ka s'a la ye. E ma dɔnkilidalaw de b'a ka du kɔnɔ ou bien e y'a dege cogo di? Bon, dɔnkilidalaw b'an ka du kɔnɔ effectivement parce que ne yɛrɛ grand parents bɛɛ tun ye dɔnkilidalaw ye donc mais olu tun bɛ miyanka fɔliw de kɛ. Donc so tɛ pan a den ka ŋunu ma. Donc an y'an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ o cogo de la. A ye yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ o cogoya la. Donc e fana bɛ an bɛ don min na I ko bi e fana bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ dege dɔnkili la. Bon, ne kan ka se ka mɔgɔ wɛrɛ dege parce que denmisɛnnin min bɛ n bolo mɔgɔ 2 jate bɛ n bolo donc minnu bɛ ka dɔnkili dege n kɔfɛ. Hali ne e bɛ se ka ne dege? Awɔ, n'a ka di. A bɛ wagati joli bɔ e bɛ dɔnkilida kɛ? Bon, ne bɛ dɔnkilida la a mɛnna. Donc a mɛnna mais Miyankala kɔnɔ ka officialiser je pense que o kɔni o kɛra en 2020 parce que pour que I ka officialiser o k'a sɔrɔ album de b'i bolo fɔlɔ. Donc ne ka officialisation kɛra ni n ka album de o kɛra en 2020 le 5 juillet parce que ne ka album bɔra. 2020 donc n bɛ se k'a fɔ carrière daminɛna à partir de 2020 sinon n bɛ dɔnkilida la a waati bɛɛ la. Waati ka jan hali e yɛrɛ hakili t'o la bilen parce que I y'a sɔrɔ du kɔnɔ dɔnkili bɛ da yen nɔ donc I y'a kalan yen nɔ. E n'a kɔrɔbayara ɲɔgɔn fɛ o tɛ yan? N'a kɔrɔbayara ɲɔgɔn fɛ. An b'a fɔ ten tɔ I n'a kɔrɔbayara ɲɔgɔn fɛ donc I tɛ wagati kelen don na. Non tɛ wagati parce que I y'a sɔrɔ du kɔnɔ. I y'a sɔrɔ du kɔnɔ effectivement. Album joli b'i bolo an bɛ don min na I ko bi? Bon, album kelen de bɛ n bolo. N y'a f'i ye cogo min album kelen de bɛ n bolo fɔlɔ. Donc ani clip 2. Ani clip 2. O de bɛ n bolo fɔlɔ mais an bɛ ka deuxième album labɛn. Donc clip 2 yɛrɛ fɛnɛ bɛ en cours sɔɔni olu fɛnɛ baaraw bɛ ban. E ka dɔnkili jumɛn yɛrɛ diyara n'i ka dɔnkili bɛɛ? Bon, ne ka dɔnkili min ni a diyara mɔgɔw ye kosɛbɛ je pense que o kɛra n ka album dɔ. Yan'an ka se mɔgɔw ma ne ko I ka dɔnkili jumɛn diyara e yɛrɛ ka tɛmɛ I ka dɔnkili bɛɛ? Bon, ni ne yɛrɛ ɲininka ko ne yɛrɛ dɔnkili min diyara ne yɛrɛ ye ne min ye dɔnkili yɛrɛ composé
bon o ye n album kɔnɔ dɔnkili dɔ bɛ yen ne b'a fɔ n ni suruku mana sa n ko ba ka foyi t'a la n ko kɔnɔfalen mago t'a kɔ kuma la donc n bɛ ka kuma fugariya kan dɔɔni a morceau in kan donc e ka segin ka kuma ko ni suruku ko n ko suruku mana sa ba ka mun b'a la kɔnɔfalen mago dun t'a kɔnɔ a kɔ kuma la donc a bɛ ka kuma o de ne yɛrɛ kɔni ka album dɔnkiliw kɔnɔna la o dɔnkili de diyara ne yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ni kuma in kɔnɔ ka dun dɛ voilà zana de do proverbe de do an y'a sigi ɲɔgɔn kan ka kɛ couplet refrain donc a dɔnkili yɛrɛ bɔra mɔgɔ caman bɛ yen u m'a faamuya kuma mun b'a kɔnɔ parce que a kumaw ka girin dɔɔni kosɛbɛ kuma ka girin ne yɛrɛ tun nɔ voilà n bɛ ka kɛ fugariya de kan bon a tɛ dɔwɛrɛ bon mɔgɔ ka n'i sigi a fɔ k'i balima bɛ États-Unis ou bien i balima bɛ Faransi k'e tɛ fɛn kɛ donc a dɔnkili bɛ baara lankolon tɛ mɔgɔ lankolon de bɛ se ka kɛ dɔnkili bɛ o de kan o de diyara ne yɛrɛ ye o de diyara ye an bɛna an da se ka concert min kan ka kɛ le 22 o ka précisément e y'a ta ko le 22 de bɛ taa concert kɛ o bɛ bɛn an ka fête de l'indépendance de ma an ka yɛrɛmahɔrɔnya fête a bɛ bɛn o de ma e ye concert in don bɛn o don ma kun jumɛn na bon en réalité e b'a dɔn artiste bɛɛ ni a ka fɛnw tacogo de don parce que 22 septembre ne ye 22 septembre ta k'a lajɛ 22 septembre ti mɔgɔ si ka seli tɛ i bɛ taa sɔrɔ célibataire i b'a sɔrɔ Noël fɛnɛ tɛ donc bon k'a bɔ o kɔnɔna la donc ni 22 septembre fɔla bɛɛ kan k'i yɛrɛ ye o kɔnɔ donc diinɛ bɛɛ b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ taabolo bɛɛ b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ donc pour ne pas que i k'i digi fan dɔ kan c'est pour cela an ye 22 septembre de ta donc ka o kɛ concert ye mais san o san kɔni an b'a kɛ donc nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye 22 septembre e ka fête kɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye e ka concert bɛ 22 septembre nin t'a siɲɛ fɔlɔ mais est-ce que estimation i n'a fɔ e bɛ to k'a kɛ an ka faamaw ka k'olu ka sewari ou fɛn ninnu k'olu dɔ yira est-ce que o idée t'a kɔrɔ bon salon concert kɔni an y'a kɛ faamaw ka an ma faamaw ka image don a kɔrɔ an m'o don a kɔrɔ non mais ɲinɛ donc ɲinɛ kɔni an ye faamaw ka image don a kɔrɔ parce que ɲinɛ concert yɛrɛ ye concert min an ye tɔgɔ min di ɲinɛ ta ma c'est concert spécial soutien à la transition donc concert yɛrɛ bɛ o hukumu de kɔnɔna la ɲinɛ donc yɔrɔ faamaw b'a la ayiwa munna e y'a kɛ soutien à la transition bon tu sais que e b'a dɔn ne ye wasa dɔnkili bɔ sisan Asimi Goyita kan je pense que a dɔnkili lamɛnna kosɛbɛ kosɛbɛ donc ne yɛrɛ kun n'a fɔ sisan ko Asimi Goyita dɔgɔkɛ de ti ye ou bien ne kun na taa fɔ bɛɛ ɲɛna ko ne ni Asimi Goyita dɔgɔkɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn Asimi ye Goyita ye ne fana ye Goyita ye Asimi bɛ bɔ Kɛnparana ne yɛrɛ fana bɛ bɔ Kɛnparana sisan ni ne kɛra Goyita e bɛ ne fana fasa da n'i kɛra Goyita i b'i yɛrɛ sɔrɔ wasa dɔnkili ok an ka taa ne ka question halisa donc a dɔnkili diyara mɔgɔw ye mɔgɔ caman ye n wele k'an féliciter donc ko a dɔnkili diyara kosɛbɛ kosɛbɛ donc ala y'a kɛ an ye moyens sɔrɔ fɛnɛ dɛmɛbagaw y'an dɛmɛ donc CNT mɔgɔw n bɛ se k'a fɔ ten CNT mɔgɔ dɔw y'an dɛmɛ pour que an bɛ se k'a kɛ clip ye donc an bɛ fɛ ka ɲinɛ concert ta ka kɛ soutien à la transition yɛrɛ donc ka morceau wasa yɛrɛ fɛnɛ dédicace belebeleba kɛ Kɛnparana e bɛ ka n'a kɛra Kɛnparana sisan nɔ e yɛrɛ sigilen don nin concert in kɔnɔna na e sigilen don ka fɛnba jumɛn de kɔnɔ parce que i bɛna fɛn dɔ daminɛ i b'a sɔrɔ i y'a kɛ kun dɔ de la i bɛ fɛ o kɔfɛ i ka fɛn mun sɔrɔ a kan n bɛ fɛ k'o de dɔn bon nin concert an bɛ k'a labɛn ne tɛ ka foyi makɔnɔ a kɔfɛ k'a fɔ n jigi bɛ fɛn dɔ kan a la kɔfɛ i b'a fɔ ko n jigi bɛ faamaw kan wariko la ou bien fɛn ko la non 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 concert kɔni san o san an b'a kɛ ɲinɛ an y'a bila soutien à la transition kan bon ni fɛn sɔrɔla la o de bɛ se ka bali ne na mais ni fɛn ma sɔrɔ a la fɛnɛ o tɛ bali na parce que a hakilina ti o ye quoi hakilina ye min ye donc Asimi yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ anw kɔrɔkɛ don parce que il est de localité a fana bɛ yen localité de la donc a k'a ye anw fana b'a kɔ je pense que o ye ko belebeleba ye déjà quoi sinon an tɛ ka kɛ ko an bɛ ka nafolo ɲini a la non non mais ko dɔw bɛ yen hali ni nafolo ko tɛ i bɛ se ka ko wɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ par exemple ni e ye concert sigi e ye concert sigi e yɛrɛ m'a fɔ k'e ye Kɛnparana ka yan ni mɔgɔ jama ba nana o man di e ya
jama nu ni so jale no lu taro mandi e jama akon mega ke jama oh concert yero ko na sisa no ni e ma cibla mo ko banna sufa doma no lu na no yere soro kene ka fana mandi e o kadi ko o ti wori yo bole mo ko koy o kadi ko se o ti wori koy o be concert organisation no mo jumen mi deme ou bien il ga bara il chesta il ga manager ñere ko ñina na ki ñini ngawla ga manager re join fol bon moi mon mère allait de me concert là ben effectivement je pense que nga manager de concert ko indamne folo bon nga manager ngam concert manager ko nga manager re defene nga ñina concert parrain voilà donc nga mané ore ñina parrain fene aw ko bayre voilà donc nega manager nouvelle connaît donc mais mo ba fama cabral donc depuis na ko ndona ñogona c'est-à-dire nera ga carrière be tanye togo nouvelle beta au sera de fait donc famille ne conclina e ale be o de la ka barake donc ni o mo soro mandi bi en plein domina comme bi quoi o mo soro mandi donc ni mo mi a chesrile no ñe ko sebe donc a mo soro mandi quoi parce que bi na do wa fo ku be ki ga manager u bi na u bi tugu ko abe fe undam na ñoo fe chama be utala ba do ere be no u bi I togo drone I togo chena I mo manye c'est ça mais ni bena ni mo chesirle chena kanga fuka wala vraiment nouvelle kon chena nere bi afu c'est pour cela ne ni concert re ngo bon yani ga jega jalan ga shu FIFA ni ya ne bo mana ngawe ya pile ko yani ga jega jalan ga shu FIFA jume ni ya ga nanji ga dam mo so ma fsa ga bana ma ko sele nere na akli to ni kuma na fana be to ga fo mo ma ko te dore donc sadi kana mo ga nyuma dogo quoi ni ay minke abse ga ayre se ka don cogo mina ka fo karmas na fene ne considérer ibo ke ayre nyana quoi donc c'est pour cela un concert parrain ta ka dama bon aya ta ka dama vraiment aya joro fene fa passer un lettre chama ke entre lettre do gouvernement du Mali gouvernement ka service do la donc ministère de la réconciliation bola donc ministère de la culture bola et CNT bola donc médiateur de la République bola donc entre lettres di ulu bema donc ka nyefu yo bon avec un concert la be kimprana donc concert ke kunte doré donc ka demain ta ka nyefi transition ma donc manager allait de charger au fenena donc allait de au bulbul fene beke donc et puis mouvement mumbe bi mu la ko dole no nube transition kokoro donina il faut CNST Mali il faut Fusi Mali donc olu fena en électricité ou fena ma ani mouvement MKM au bec kimparana donc mouvement wala fena be mouvement soutien à la transition do fena bec kimparana ni nyemo ya fena be Jibi Keita bolo donc olu fena farale no anka ni NBB Mali en électricité NBB fena na donc nous fena un sponsor ou dedo ka fara onga Mali kan donc lu de deme bagaw pour le moment le deme bagaw ga chane era ki tura chamana to ga amnata am bela jelinga foluwe alli nere mte dung dara nere ga foli bele ba wi invita concert la invité le no on est invité ne be première place la we jagne ko sebe ko inchallah actuel média flé de bogamba foyena avec un jem kam flé aller to ko actuel média vous donne la parole au émission ame mo wele ka kuma duma wala sa ou sera ou exprimer to gamna ou absa ga politique mo ko yi absa ga association mo ko yi wala absa ga ke se ko ndongo tigla mo ko nan ko ma ko artiste wala sa ka o so ko ni to an jem kaina aba abonner to en différentes plateformes na no Facebook Actuel Média YouTube Actuel Média wal créer en site internet no www.actuelmedia.net ameta nya fe doni e miangala kono e rega ntoy e se ga don fa na ntoy nga parce que miangala kono e ntoy da la to ni bon miangala kono ne ma de toko da nyere na de toko wonna na ayre soro akoko de toko di bon sari ne tumbe orchestre do la Sikasso asro me ko la Sikasso donc orchestre ko na la bon antunga chan donc mene de mianga donglu da ka cha donc ni mianga kan donglu kan da parti mun na donc bene de wole ne de no uluda
donc un chef d'orchestre ni turu sera ma wa ko bokante wele bla mianga wore ka kono ma ko akana mianga o jansa anga wele bla mianga wore ka kono voilà donc to in yera ka singa dati donc wa jara nere mo tura ka forma mianga la kono donc album botom fene nyude di droit d'auteur ma donc yo o mianga la kono de nga document fene kan voilà mianga la kono na nantete et au concert ko le 22 septembre avec Kimparana fan jumen précisément avec Kimparana duguera kono maison de jeunes na Kimparana centre kono la concert be deliga kayini donc antena place fale to pour que mo ko yere soro no oh mais ibo kibi ye mianga yere kibi mianga kame ma fois ne ma dala ne flel ba ko yere ba do lu yere be songa dutu don dala ne be fega dungi fitin dai mianga kana anda ma jenya awo fitin doro mianga kana anne tawe pour que ne ka don doro d'accord comme écoutez sinon je pense que était mianga kame en tout cas absa que ne flel ba ko do soro mu ba me en flel ba ka do be soro mu mianga kame mianga kan fitin doro fo ate jenya fitin doro ani go mianga kana ni so ma ni tu avec les iga do la doro ne pour les ka do d'accord bine wayu yama wa bine wayu bine jo wache buruguta de yama wa bine wayu yama wa bine wayu bine jo wache buruguta yama wa bine wayu o jara ni ta koro do non kroti dore miengo aina anga siki ka fo ni ama min soro ben antino soro ben bali ala kro bakuru mayo dronde c'est ça je ka fo de damwe o damire o dam bilibili concerting konana e bina le dongli da ivoire la wa na ge play bagiri parce que do ko concert la do ko gere bon nebe jouer en live de la passer orchestre ben boulot orchestre complet ben boulot donc je live de là tu je play back là non o be son a jare parce que yere kuma ka intura ne la to ka na fuka mianga kan kanduna ni nya kan kanu bila mi bila ka ta euros we ta formation ga nyabe sponsor ga chan ko ina ani partenaire bon sponsor bambulo ina fo ya fi chuko mna gouvernement du Mali be donc gouvernement du Mali ko fait Kimparana mairie be donc Kimparana mairie ko fait ORTM Mali be ka fara Renouveau TV kan donc ka fara c'est-à-dire Ramata Plus kan Ramata Plus be donc ka fara Fusi Mali kan ka fara CNST Mali kan donc radio Benkan be donc télé M7 B donc NBB Mali B Onga Mali fene B donc mouvement MKM fene B olu be Kimparana donc na ñemoya be Pascal Damele Boulo donc mouvement MKM fene be Kimparana développement B aninka ko sebe olu fene B donc afra mouvement soutien à la transition de Kimparana olu fene B donc je pense que olu de me bagaw ye ñine sponsor wo ye ñine de me bagan mu wachane ko chan doni nte doni re beten soro ko chan doni o segoke beaucoup segoke ouais mais aka concert ya worko a financer en bado kon parce que partenaire sponsor nu chama mi ba soro wuga produit ni fam nu fana publicité ga kon na parce que absa ga chez do bo de me chez zukola do wa de me tribune kon fam na bon a worko betu ko la dépense de ka chare je pense que au rôle onga Mali ni NBB ulu de makono le mec Kimparana ko sebe donc pour les caravanes donc comme ulu service commercial ou suno par tonunia jatemne média ou de kachan ula donc avec des partis politiques et puis mouvement munube ka transition fene soutenir donc voilà onga ni NBB ko ni ulu betaka donc ulu be ka au deme ko sebe a worko n fona bon be kan deme ko sebe ni angoni na mi fuye wo se go ira wo se go ira wala d'accord
mais aga partenaire yi ko kulu fana ka ca olu ni sponsor ni fɛn nu bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan y'o de fɔ an ɲɛna bɛɛ de faralen bɛ ɲɔgɔn kan y'o de f'i ye tan y'o de fɔ an ɲɛna tan e ko concert yɛrɛ kɔnɔna na ko a bɛ nale fɛn soutien à la transition a b'olu dɛmɛ cogo di à travers le concert yɛrɛ kɔnɔna na a b'u dɛmɛ cogo di bon o bɛ dɛmɛ parce que ni i ne ka dɔnkili wasa dɔnkili ta k'a lajɛ a clip bɔlen je pense que yɔrɔ caman la mɔgɔ caman ka asimi ye k'a lasa je pense que caman y'a ye ne ka clip de la donc n yɛrɛ y'o seereyaw caman sɔrɔ bon minnu bɛ dans les coins reculés ni Facebook ko ma bon yen yɔrɔ minnu na donc u bɛ an wele ka a fɔ an ɲɛna ko ye asimi ye à travers mon clip donc dɔnkili de b'an bolo dɔnkili min kɔnɔ message b'a kɔnɔ donc a dɔnkili ma dabɔ dɔn kama un chant Mali kura donc o de bɛna taa jouer donc médiaw bɛ yen peut-être ka filmeli ninnu kɛ donc message de bɛna taa passer dɔrɔn donc ka mɔgɔw segin ka na bɛn ma ka mɔgɔw segin ka na an bɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma donc ka transition dɛmɛ a waati man jan bilen an ka kɛ a ɲuman ka tɛmɛ donc an ka tɛmɛ ko wɛrɛ fɛ quoi ni mɔgɔ min fɛ ka don ka taa i ka concert na sisan nɔ i bɛ se ka joli ɲɔgɔn na bila wa wari joli kɔrɔ man ca dɛ non a man ca non a man ca an ye ɲinɛ ta an ye a prix jigin kosɛbɛ pour que mɔgɔ caman bɛ se ka don kosɛbɛ donc de an ye ticket kɛ a la an ye ticket bila 100 de la donc kɛmɛ yɔrɔ o ye sɔngɔ a damatɛmɛ diya yɛrɛ carte ye 200 ye o tɛ di bɔ ye o kɔni bɛɛ bɛ se ka taa voilà donc a kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ donc mɔgɔw ka se ka don ka caya donc comme n y'a f'i ye kuma daminɛ kɔnɔ cogo min an bɛ ka concert in kɛ wari ko tɛ an tɛ k'a kɛ nafolo ɲini kama c'est faso ko dɔ dɔrɔn an bɛ k'a kɛ sinon wari ɲini ko tɛ quoi voilà comme n y'a f'i ye kuma kɔnɔ cogo min n'i ko wari ɲini ko tɛ an y'a faamu o la Miagara kɔrɔ an b'i sɛgɛn bi dɔɔnin dɔrɔn ni kɔni tɛ se ka artiste wele ka n'i fɛ k'a tɛ to ka dɔnkili duman dɔ da an ka baara yɔrɔ yɛrɛ la tantɔ se ka Actuel Media se ka fasani dɔ d'an na an n'an filɛlibagaw an bɛ se ka mun lamɛn o ye bamanankan de an bɛ bamanankan de fɛ i t'a to an k'o fana kɛ miyankakan ye ayi an m'o kɛ bamanankan de i ye miyanka kan fɔ sisan i ko an ka bɛn ko bɛn ka ɲi kelenya ka ɲi an Actuel Media baarakɛlaw yɛrɛ sisan an bɛ fɛ ka fasani dɔ da an ka baarayɔrɔ la dɔrɔn an filɛlibagaw an k'an kulo la nisɔndiya n'o ye dɔrɔn i bɛ joli di joli a k'e b'a gérer donc n'i ka portefeuille bɛ yan i ka portefeuille yira n na fɔlɔ chef bɛ yan nɔ a b'a gérer wariba de b'a kun a b'a gérer an kulo b'i la o tɛ baasi ye to ne ka Actuel Media barika da ne kɔnɔ ti fitiri wale ali n'a danna kunnafoni ninnu ma n ko aw bi baara la a y'a to ne ka Actuel Media barika da ne kɔnɔ ti fitiri wale ali n'a danna kunnafoni ninnu ma n ko aw bi baara la a y'a to ne ka kebe barika da ne kɔnɔ ti fitiri wale ali n'a danna kunnafoni ninnu ma n ko aw bi baara la. Voilà. Imane toko foi ko kibe toroni toko kadi fo. Ok, be vraiment dongli jara ni moro abi Actuel Media baramogo bela jili wa be jan fleli baga bela jili yona me dansigi anga ni émission na me foli di ere ma folo timina jay ga barala al sara ga to sangoro tay polo nay wole she o she ika to kana kula ni soja ni dongli nu jara to kana shere tabe janga tebeni ka inshallah o foli kan mere bi kuma kan lama mere bolo plutôt kala se ana en fleli baga donc kumakan laban min bɛ o ye foli ye ka e yɛrɛ fo ka di donc i fɛnɛ i ni ce donc baara min n'i y'a kanu i b'a kɛ siga kɔni t'o la donc ka an ka Actuel Media caméraman bɛɛ fo donc assistance ni assistant stagiaire bɛɛ donc ka ɲɛmɔgɔyaso fɛnɛ fo donc ka n yɛrɛ ka manager fo ni o ye Noël Kone Cabral ye donc an ka concert yɛrɛ denba madame Traoré nana Makura Traoré Makura Damɛlɛ donc k'a fo kosɛbɛ dan tɛ foli min na donc ka kɛnparana autoritéw ka segin k'u fo bilen kɛnparana mairie k'a fo ka kɛnparana juge fo ka dugutigi fo ka
jeunesse ɲɛmɔgɔ fo donc ka sous-préfet fo donc ka kɛnparana population bɛɛ lajɛlen fo k'a fo u ɲɛna k'u ka bɔ ka caya donc 22 septembre su ni surafanaw dunna an ka ɲɔgɔn sɔrɔ centre la donc an ka taa Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sankunbɛn ɲɛnajɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni artiste wɛrɛ mun na fɛ concert in kɔnɔna ye ni artiste wɛrɛw b'a la o artiste caman welelen nu wala donc an ka foli b'o artiste fana bɛɛ lajɛlen ye halisa i ni ce i ka nani na a diyara an yɛrɛ Actuel Média filɛlibagaw ni ne bɛ dan sigi an ka bi émission Actuel Média vous donne la parole la an b'a fɔ aw ɲɛna a k'aw sɔgɔlen to an ka pagew la walasa ka se ka an ka nin jɛmukan in lasɔrɔ n'o ye Facebook Actuel Média, YouTube Actuel Média ou bien an ka site internet n'o ye www.actuelmedia.net an b'a fɔ aw ɲɛna aw k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. مليانتن دخلنا ديمقراطية مال نموك الان ترانزيسيون هنا استيت مال اسست بتن لوا ستاونا لوا الكترال تينايل امرا هي لوا تنهي جانا سيادنا سيدت سمو استنادنا فلا سوي كلي ستاونا اي جي اي امرا هي اي جي ماموس اتموسنا الجماعه سموس وتلاو هارن الشعب هارت سموس دتوينيس دغا تطبيق التاسك دغا لوا الكترال اي جي ورسنا مرار سموس تنا ظاهر درن مالي غير دغا الناس دغا ريجون تن السيركل تن الكومين تن هان دغا واتموسنا امباساد تن الكونسيلتن اوين هي عندها تنا لوا الكترال تطبيقات الناس تاس صديسه اما سمالي سوندا دغا دتوين يا ويني ما كلنا مالي سداتا انت المراودي تسموس وين غادي ما فلا صح كامنين تام دخسن سموس ديتويستا وانا بوفار بيبليك ديتوين مو كلوي ميزر نكال انت الكونز سموس تنادي دغا وين هي تنضا دزغانين بارتي بوليتيك تن كارد وين قيمه وين هي زغارني دا الشعب اواستا وانا سوسيتي سيفيل وين عينا تطبيق التاسيس سايت دغلوا الكتورال تايراي اما دغا ريجون تن الديستريكت السيركل الكومين جماعه الناس اي جي وننهي اني ما كلنا سسا الدينت امرا سادينت وين هي وكونز دخسن زغارني ميزر نكال ويستا وانا بوفار بيبليك السين دخسن زغارني بارتي بوليتيك تن الجماعه ترانا بارتي تاني يندخسن يزغاري الشعب سوسيتي سيفيل اي جي وين هي يها امباسادتن الكونسيلتن اما الامباسادتن هي عندنا الان سموس الدينت السين سموس يكالتن امباسادر يمانيس مع كونسيل دغدغنا ميزر النكال هانت نسندت سموس زغارني بارتي بوليتيك هنا وادميين سموس سنتا الشعب عديز جاريد ورا ينكال دا امباساد لي وين عينا تطبيق التاسنة تمرسنا تلغوا الكترال تاني ديكيا الشغلنا اي جي ويني اي جي الشغل اللي سات موسنا ممكن دا يجينا نية واسطة ونا فيشي الكترال مامو سات موسنا الكادو بيدغن الكسيون تاني سون اسمه ون ندينت دارتا وين جانا نية دا عواس عوات موسنا غريد ممكن الكادو وين ان الكسيون تن بيدغستا ونا ليست الكترال دخسلنا ريفراندوم الكسيون تن بوركي ارجن ممكن يوارسرو ارجن يجي دا يوارسرو دارتا وين هي تنظير غدا جنن نية عوات موسن دتويك يا دين الكسيون تن وينكال هكذا ويدوي دفن نكال النية دواستا ونا observateurs nationaux et internationaux دارتا وين هي تنظير غاسمو سايكانن الكادويس تاجن ماليين تن فوتي عتموسن كارت ديريكتيل بيومتريك وين هي كارت سموس تتيوز سن دغمالي غير دغماليس دارتا وين تنظير كاننين عواسيتا ونا بروكيراسيون وين الكسيون تن سندمو سلكا كي إفان عواسيتا ونا دروانا تجربتي على النوادم دارتا وين تنظير غاسموس زارني رواسيتا ونا تجنتا ونا ريزلتا بروفيزوار بسموسا على حساب وين الكسيون تن داتا تنزل الكون كونستيتيونيل دغا وين هي دغلوا الكترال تاينايت ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation تنظير دغا اي جي وين دغ اسلين دغ يجنا نشغل اي جي ورسنا مراتنا دي غاسموس احكاما فالاورغانيزاسيون فالاموكن فالايجي نا الكسيون تن سراوني نواسموس لا انا ما نسدو بت يجي الكسيون تن دغا كالغر دغنيس يسدي ونا ماتيريال تن نا نيجي الكسيون تن بلا ريفراندوم ديلكتورال أوين دعينا تطبق تاسموس دغلوا إلكتورال تراتنا درمان فالسلمات أصلا كان يضم الينتن إلزامنا أن نجش إسران ويتي وين كان نغسلتا نقل إين نركل إيميزران وينها